Mali camancɛ yanfan na Hakaja Koro mara la, basigibaliya o kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase dugu caman ma baloko fan fɛ. Walasa ka dɛmɛ don k'a ɲɛsin o dugu ma, Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka sumanw d'u ma. Ɲinan ta o kɔni ye malo ye. Yariko Jimde ale bɔra ka na Baragukaw ta minɛ, an k'ale lamɛn. U y'an wele k'an ka na suman minɛ, an nana Baragu dugu tɔgɔ la. N'an y'a minɛ sisan, an bɛ taa dugumaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a yir'u la k'a fɔ nin bɔrɛ hakɛ de sɔrɔla. An bɛ sɔrɔ k'a tilan minnu kan ka di musow ma, a bɛ d'u ma, minnu kan ka di gatigiw ma, a bɛ d'u ma. Umar Dama ale b'a yira n na k'a fɔ ko nin suman in bɛna waati min na, o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba tun b'u kan sumanko fan fɛ. An k'ale lamɛn. An kɔni bɛ nin suman in sɔrɔ waati min na, o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman kun b'an kan, bawo an ka suman kɔrɔ olu kun bannen don, suman kura o ma na. Wa n'i y'a jateminɛ an ka dugu kɔnɔna na, déplacé caman de bɛ yen. N'an seginna ka taa, an bɛ u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, mun ni mun ka kan, an b'a di o tigiw ma. Walasa nin baara in ka ɲɛ, jɛkulu dɔ de sigilen don a baara kunna. Alitina Ɲangali ale y'o jɛkulu mɔgɔ dɔ ye, an k'ale lamɛn. Ne ka baara bɛnnen don mun ma, ni dugu mun nana, an b'a lajɛ ni malo bɔra hakɛ mun kan ka d'u ma, an bɛ tike d'u ma, u bɛ taa ta. Nin tilanni in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra mairie kɔnɔna na, wa Koro komini dugu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Oro Jimde ale bɔra Urukoroyin dugu kɔnɔna na ka na Urukoroyin ta minɛ, an k'ale lamɛn. An y'a mɛn ko transition ɲɛmɔgɔw de ye nin dɛmɛ in kɛ, n'o ye malo ye. An b'u fo kosɛbɛ, u hakili tora an na, bawo an fana bɛ yan, gɛlɛya b'an kan, lakanabaliya gɛlɛyaw bɛ yen, sumanw tɛ sɔrɔ waati bɛɛ, tuma dɔ la yɛrɛ dugu caman bɛ yen u tɛ se ka sɛnɛ kɛ, nka n'u hakili tora an na, an b'u fo kosɛbɛ. Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ k'a ton kosɛbɛ. Malo tɔni 400 bɔɲɔgɔnko o de dira Koro komini ma. Seku Jimde ale ye maire ka dankan ye, an k'ale lamɛn. Koro komini ye min sɔrɔ, o ye tɔni 400 ani tɔni 2, o de sɔrɔla. Nin malo sɔrɔ in kɔni na kɛ sababu ye ka maa caman lafiya maloko la Koro mara kɔnɔna na. Tijani Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.